An filɛbagaw foli ni tan ni bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kabi yan fo sigiyɔrɔ la ka da jira la ka fɔ bɛ ka Mali kunnafoni .net TV de lajɛ ni wagati na an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ o de ye kɔfilɛ kɛnɛ ye an ka kɔrɔlenw an bɛ se k'u don bala cogo min na an ka hadamadenya sini ma sinikɛnɛ a bɛ se ka jidi ka kɛ an sagoyaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka kɔrɔlenw dɔw kan ka bila dɔw man kan tɛ ka bila haka jan n'an sera ka gɛrɛ an ka maakɔrɔw la an'u ka jɛ ka ɲɔgɔn masala a ka ca ala fɛ ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛn hakili na to kɔrɔlen caman na o kumana bi kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ an wulila k'an sena yala ani maa min bɛna baro kɛ bi mɔgɔkɔrɔ don kɛnɛ in kɔnɔ an n'a delila ka baro kɛ ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ Seku Siraman Jara karamɔgɔ tɔma o kumana bi an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ baro min kan baro in ma nɔgɔ nka yani an ka babu dayɛlɛ an bɛ foli bila Seku Siraman na Seku ni sɔgɔma aba aw bɛ di kɔrɔ baasi t'aw la baasi foyi t'an na an bɛ aw fo k'aw koɲuman dɔn o diyara an ye k'aw fo k'aw barikada o diyara an ye ka foli kɛ an filɛbagaw bɛɛ la kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Mali kunnafoni TV aw ni cɛsiri o diyara an ye fasojɔ maa min cɛsirilen don o fɛ kosɛbɛ a ma se ka bɔ k'a fɔ ko jama yo a filɛ ne cɛsirilen don maaw yɛrɛ b'a fɔ k'i ni ce aw ni cɛsiri o kuma ne b'a fɔ a ka cɛsiri la o diyara an ye an ka foli b'aw ye o kosɛbɛ diyara an ye sananguyatɔn b'aw fo o kosɛbɛ diyara an ye awɔ Jara nba e bisimila tabarikɛla i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na Mali kɔnɔ sinankuya tɔn belebele min bɛ yen nɔ o président de bɛ anw bolokɔrɔ bi an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ bi baro in ma nɔgɔn dɛ an delila ka baro kɛ an y'a kɛ sinankuya kan nka bi ta in an bɛna sira fara ka taa bamaana laadakɔrɔw kan haka ja Mali yɛrɛ danbekɔrɔ kan bari ko kɔrɔ de don nka bi yɛlɛma bɛ ka don a la yanni an ka don baro in kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kuma in ma nɔgɔn dɛ an bɛ hakɛto ɲini an faw fɛ an b'a ɲini an kɔrɔw fɛ bari ka da ka fɛn min don a tɛ ɲɛfɔli kɔ nka n'a ma ɲɛfɔ maaw ka se k'a faamuya a bi wolomuso caman de bɛ fili la a ko la o tɛ dɔwɛrɛ ye denkɛw ka nɛgɛkɔrɔsigi denkɛw ka nɛgɛkɔrɔsigi kunungo a tun bɛ kɛ cogo di ni ne ma filima ɲina a bamaana tɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min ni fɛnɛ tɛ kelen ye nka ne t'a ɲɛdɔn kosɛbɛ an ye maa min wele an n'a ka jɛ ka baro kɛ a fana ye bamananden ye a bɔra a la a kɛra a ye Seku an ye wele ka na an ka baro kɛ kunungo denkɛw ka nɛgɛkɔrɔsigi kɛcogo kan bari an ɲɛ b'a la bitaw bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ ka kuma caman bɛ ka bɔ a kɔfɛ kunungo maakɔrɔw ko fo denkɛ ka si ka se hakɛ dɔ ma u ka sɔrɔ ka a sigi nɛgɛkɔrɔ nka bi ni ala ye min sɔn denkɛ la kalo 1 kalo 2 o bɛ lasigi u dun bɛ k'a fɔ fana k'a bɛ ka kɔlɔlɔ dɔw las'an ma hakilina jumɛn bɛ e bolo ni kɛwale in kan ani dɔnta jumɛn bɛ e bolo a la fantadi ko sananga kuma an bɛ yafa ɲini an ka maakɔrɔw fɛ kosɛbɛ kodɔnnaw bɛ jamana in kɔnɔ halisa maabaw bɛ jamana in kɔnɔ halisa kosɛbɛ minnu n'u kɛlen bɛ k'u yɛrɛ bonya ka maatɔw bonya kosɛbɛ o kuma n'an bɛ nin kumaw fɔ a bɛ kɛ wajibi ye an ma an k'an majigin k'an sɔn sɔrɔ ka yafa ɲini ka yafa ɲini fɛ an bolo fila bankow ye fanta n'o kɛra anw fɛ bamaana i ye babu min ka nin ye a tun bɛ cogoya min na ne bɛ se ka dɔ fɔ o kan nka maa wɛrɛw fɛ yen n'o ye an baden wɛrɛw fɛ yen a bɛ cogoya min na olu bɛ se k'o ɲɛfɔ ka tɛmɛ ne kan kosɛbɛ o bawo jamana in siya fɛn o fɛn ayiwa a bɛɛ n'a ka laadala ko don bɛɛ n'i ka taabolo don jamana in siya fɛn o fɛn a bɛɛ n'a ka ko barikamaw don o de kama
siya bɛɛ ye siya barikama ye anw ka jamana kɔnɔ Kosɛbɛ. bonya b'a bɛɛ kan wa anw ka jamana a bɛ fɔ fɛn min ma ko le brassage ethnique la diversité culturelle est très riche au Mali o tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ majamu ni i jamu ye ka bɛɛ majamu ni i ka siya ye Kosɛbɛ. jeliw an bɛ yafa ɲini u fɛ Kosɛbɛ. ka yafa ɲini an ka numuw fɛ ka yafa ɲini an ka finaw fɛ Kosɛbɛ. ka yafa ɲini an ka mabɔw fɛ an ka garangew fo ka taa se a tɔw bɛɛ ma n bɛ yafa ɲini ɲamakala bɛɛ fɛ olu de bɛ anw farinya Kosɛbɛ. nin babu min filɛ nin ye ni ale waati sera ɲamakalaw jɔyɔrɔ bɛ a kɔnɔ Kosɛbɛ. o de kama n y'olu fana niyɔrɔ don kuma la Kosɛbɛ. ka yafa ɲini u fɛ denmisɛnw ka guakɔrɔ don i kan d'o de ma wa Ko jumɛn? denmisɛnw ka guakɔrɔ don ka don guakɔrɔ O y'a tɔgɔ ye Bamanan. bamanankan na anw fɛ yen ka ko in ma mun k'a bonya a bɛ wele ten de ko o ko n'a fɔcogo bɛ se ka maa dɛkun bamananw ye wele tɔgɔ sɔrɔ o la e m'a ye bamakɔkaw bɛ se k'a fɔ de ko taa ɲɛgɛnɛ kɛ jɔn ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ ou bien taa suma kɛ ayi bamanan an ka maakɔrɔw t'a fɔ ten taa jala minɛ ni jala minɛ y'i minɛ i bɛ taa jala de minɛ wa o ka teli ka fɔ maakɔrɔbaw de ma maakɔrɔbaw b'a fɔ karisa ni jala minɛ y'i minɛ ɲɛgɛn filɛ han o n'a ɲɔgɔnnaw ni dalata y'i minɛ o tuma selidaga sigilen filɛ dalata i ka yafa ma o ye kɔfɛta ye i ma ye u b'o fana wele ko kɔfɛta wa nka bamakɔkaw b'a fɔ ni bokɛ y'i minɛ tasalen ta a tɛ fɔ ten bamanan kɔfɛta don wali kelen dalata Fanta bolokoli cɛw ka bolokoli kan t'o ma wa guakɔrɔ don an b'a fɔ ten bamanan ale ye kalan de ye guakɔrɔ don tun ye kalan de ye kalanbulon tun don kalanso tun don kalangua de tun don kalangua ye mun ye e ma mɛn ne da ko guakɔrɔ don wa solimagua de bɛ jɔ o ni guakɔrɔ don waati surunyana ka guakɔrɔ don dɔgɔda ko bolokodenw bɛ taa jɛ la ka bɛn ni alamisa natɔ in tile 15 ma ni o bolo dara u bɛ taa jɛ la jɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ bolokoli yɔrɔ u bɛ taa jɛ la o fana tɔgɔ sutura cogo ye jɛ ye kosɛbɛ wali kelen karisa bɛ taa jɔadenw fɛ jɛ la ka bɛn nin don in ma i b'a ye den yɛrɛ faw bɛ ci bila ka taa fɔ a bɛnnakaw ye ko karisa bɛ taa jɔadenw fɛ jɛ la nin don in tile 15 alamisa natɔ tile 15 wali kelen ntɛnɛn natɔ tile 15 boloko ka ca anw fɛ alamisa ni ntɛnɛn de kosɛbɛ alamisa ni ntɛnɛn kosɛbɛ safɛ don fana b'a la don b'a la kɛ juma fana a bɛ kɛ nka n'o don saba bɔra la anw kɔni fɛ Bɛlɛdugu boloko man ca don tɔw la kosɛbɛ ka tɛmɛ nin don ninnu kan alamisa juma ani ntɛnɛn o de ka ca kosɛbɛ boloko la anw fɛ Fanta kabini bi dɔgɔda a tɛ dɔgɔda kunfɛ fana dɛ ale bɛ jateminɛ kalo de la ani san na o fana b'a la san b'a la kalo b'a la san min ka di boloko bɛ kɛ o san kalo min ka di boloko bɛ kɛ o kalo kɔnɔ don min ka di o kalo fana kɔnɔ boloko bɛ kɛ o de la kunfɛ ko tɛ ayiwa bawo ko tɛ fɛn min don fɛn ɲamama de don o ɲama bɛ kɛ ko o ko la o bɛ jateminɛ de o a ka hakɛ to diinɛ nalen de ye ko caman lagosi anw bolo kosɛbɛ o mana bɔ yen nazaraya nalen ye ko caman lagosi an bolo kosɛbɛ n'o ye tubabuya ye an bɛ waati min na i ko bi nin kow bɛɛ ɲɛ tununnen don an na hali togodaw yɛrɛ la a kɛcogo bɛ ɲini ka tiɲɛ san min ka di ye jumɛn ye samiya diya o ye fɔlɔ ye ni samiya diyara ko sɔrɔ kɛra ɲina boloko bɛ se ka kɛ ɲina san diyali kɔfɛ a bɛ jate minɛ ɲinan zan ye masiba ko man ca a la fiyewu wa dɔnnibaaw bɛ bilasirali kɛ
an tun b'a fɛ ayiwa denmisɛnw ka taa jɛ la ɲina dɛ o tuma an b'a fɛ denmisɛnw ka taa jɛ la ɲina kabini n'o yɔrɔ la dugutigi a n'a nɔfɛmaw bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ a ko ɲɛɲinini na san'a ka dɔgɔda o tuma a tɛ kɛ mɔgɔ kelen kelen ya maa kelen kelen cogo di n ko dugu bɛɛ de bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ayiwa bolokoli boloda kosɛbɛ kɛ dugu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye kɛ dugutigi fɛ yen ka bolokoli boloda ni bɛn kɛra a kan k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ jateminɛkɛlaw tilal'u ka jateminɛw bɛɛ la ko in a bɛ se ka kɛ u bɛ jɛ ka dɔgɔ ɲini ɲɔgɔn fɛ n'u ye dɔgɔ ɲini ɲɔgɔn fɛ u b'a dɔgɔda n'anw ko o ma ko k'a jɔ a da n'a jɔ a dara o la a bɛ bila don min kan o la fɛn min bɛ se k'a bali fo dugutigi saya n'o tɛ hali bolokoden dɔ fa salen o t'a don bali denmisɛnnin minnu bɛ arɔ o dɔ fa salen ayi o tɛ boloko bɔ a dɔgɔ kɔrɔ ni dugutigi sara o ka bɛn a waati ma o bɛ se k'a cɛ n'o tɛ n'o ma kɛ fiyewu a tɛ cɛ wali kelen dugu maakɔrɔba dɔ ka saya ka bɛn boloko don ma n'o tɛ hali n'o sara kununko boloko ye bi ye boloko bɛ kɛ dɛ o tuma Bɛlɛdugu ayiwa ani Segu jamana awa ka taa fara Kitayanfa yɔrɔw kan Mali yɛrɛ fan caman sa boloko tun bɛ boloda nin cogoya in na a dɔgɔdalen k'a fɔ bɛnnakaw ye bɛnnakaw ni filenkama bɛ na ani fini min bɛ don bolokoden kana o bɛ bɔ bɛnna na bɛnnakaw de bɛ na n'o ye kosɛbɛ a donnen a sigilen guakɔrɔ ka ban fini min bɛ bila a kana a ka bɔ jɛ la o fini a bɛ bɔ bɛnnakaw de bolo o tuma n'u ye dɔgɔkun kelen kɛ ni o ye i y'a faamuya dɛ dɔgɔkun kelen ma kɛ ni o ye nka sani an ka se o yɛrɛ ma fɔlɔ bolokojɛ yɛrɛ la fɔlɔ n m'a f'u ye n ko ɲamakalaw niyɔrɔ bɛ ko in na wa san'a ka taa bolokojɛ la jama bɛ na ni boloko ye kabi sinikɛnɛ ye maaw bɛ nali daminɛ bi sini maaw bɛ na bɛnnakaw n'u ka labɛnw bɛ na n'o ye ayiwa fini min fɔtɔ filɛ ye ani filenkama ye min filɛ nin ye ayiwa filenkama de ye u bɛ filenkama ye filenkura de ye o filenkura filenkama o de ye filenkura ye d'accord ye denmisɛnw ye o t'o dɔn an t'o dɔn bɛnnakaw ni o labɛnw mana na u ni fɛn wɛrɛw bɛ na nka min b'i ye teliyara n b'o de fɔ n'o tɛ bɛnnakaw ni fɛn wɛrɛw bɛ na min ni filenkama ni ayiwa bolokoden ka fini tɛ kelen ye u ni fɛn wɛrɛw bɛ na ni na kɛra si bi kɛ de ka baro kɛ o si ka baro kɛ ye min filɛ ye dɔw b'a kɛ ni ngusunfɔ ye n'o ye ka ngusunbala fɔ dɔw b'a kɛ ni kɔtɛfɔ ye dɔw b'a kɛ ka jeliba ta a ka si k'u baro cɛfarinya ye fɛn min ye k'a ɲɛfɔ denmisɛnninw ye sani dugu ka jɛ bolokoden bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ni aw bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan gundo dɔw bɛ yen nɔ ayiwa kɛ yafa ma olu bɛ kɛ n'olu kɛra o tuma fɛn dɔw fana bɛ di u ma a faamuyalen don olu bɛɛ tɛ se ka fɔ o tuma u bɛ taa sigi takurun kɔrɔ taa bɛ ci wa nin waati in yɛrɛ de ye boloko waati ye fana fobɔnda nɛnɛ daminɛ wagati ne m'a fɔ ye n ko san waati b'a la san min ka di ayiwa ani waati min ka ɲi ani kalo min ka ɲi o bɛɛ de bɛ jateminɛ o sa fobɔnda ye jumɛn ye samiya ban wagati wa ou bien nɛnɛ daminɛ fobɔnda la waati joli nɔgɔya ka di e bɛ yafa ma ka tɛmɛ funteni wagati kan o tuma nɛnɛ wagati u b'o yɛrɛ de sugandi ka boloko kɛ o kɔnɔna na samiya banna ɲɔtigɛw banna k'a minɛ o la sisan fo ka taa se fo nɛnɛ bɛ ɲini ka ban waati min o bɛɛ kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ kalo 2 kalo 3 o furanjɛ kɔnɔna na ayiwa bolokow bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ b'a kɛ samiya yɛrɛ kɔnɔna na o b'a sɔrɔ sanji ma tigɛ fɔlɔ san bɛ na yɔrɔw bɛ suma nɛɛma bɛ da caman b'a k'o fana na nka caman b'a to mun na ɲɔtigɛw ka ban k'a kɛ nɛnɛ wagati ni sɔrɔ kɛra n y'a fɔ i ye cogoya min na ni boloko ye sini ye jeliba bɛ na ka na denmisɛnw baro
k'a f'u ye u bɔra maa minnu na k'a f'u ye u faw ye minnu ye k'a f'u ye denmisɛnninya ye fɛn min ye makɔrɔbaya ye fɛn min ye ka mana b'o ye ka mana b'o ye f'u b'u to mana la tuma dɔ la ka ziiriw da c'est comme si u bɛ ka bɔ étape dɔ kɔnɔ ka don étape dɔ kɔnɔ k'u ɲɛ kosɛbɛ nin y'aw bɔtɔ ye denmisɛnya kɔnɔ o tuma nin ye aw dontɔ ye maabaya kɔnɔna na o maabaya kɔnɔna yɛrɛ o fana ye waati ni waatiw de ye a bɛ fɔ denmisɛnw donnen ga kɔrɔ ka bɔ bolokodenw bɔlen boloko la sisan awa u cɛbalen kuralama olu bɛ wele ko cɛbalenw de ɔ ni waati dɔ sera u ka tile 15 mana ban u bɔlen kɔ solima ga kɔrɔ solima finiw bilara u ye finiw don tile 15 wari kelen kalo kelen o kɔfɛ bɛɛ b'u wele ko cɛbakɔrɔw bawo u bɔ waatini maaw bɛ finiw ye o kɔnɔ ko nin y'an ka cɛbalenkuraninw ye wa nin y'an ka cɛbalenkuraninw ye wa a bɛ bɔ cɛbalenkuraniya la k'u kɛra cɛbakɔrɔ ye cɛbakɔrɔ kɔrɔ ye sisan e donna cɛya gundo bɛɛ kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔla ko wɛrɛw bɛ yen i ɲɛ ma ye minnu na fɔlɔ kɔfɛ i ɲɛ bɛ taa da olu kan i ɲɛ bɛ taa da olu kan mais généralement a bɛ kɛ k'i to san joliw la fɔlɔ denmisɛn bolo ko n'o ye cɛmaninw ka gakɔrɔdon ye a si yɛrɛ yɛrɛ tun ye san 10 san 12 san 14 fo ka se san 15 ma san 15 tun b'a sɔrɔ dɔw ma don gakɔrɔ fɔlɔ o tun bɛ kɛ fɔlɔ koyi nka anw bɛ ko dɔn waati min na san 8 san 9 san 10 san 11 san 12 i ka yafa ma anw yɛrɛ bɛ don waati min o y'a sɔrɔ anw ye san 10 tɛmɛ koyi o y'a sɔrɔ anw ye san 10 tɛmɛ solima ga n'o ye bolokodenw bɔlen kɔ bolokojɛ la u bɛna bila yɔrɔ min na kala de bɛ k'u kun ye fo ka t'u bɔ ye ko ko tɛ ko bɛnta ye u ka sɛmaw b'o bɔra ye fɛn o fɛn ni o ti bɛn sɛmaw b'a fɔ ko hɛ e ti don dala ko e ti kɛ don daladen ye ni min tile u bɛ busa tigɛ i kan u b'a tigɛ i kunjɛ kan u b'a tigɛ i sen kan o sɛmaw ayiwa olu fana ye maa hakilimaw de tɔmɔnen ye dugu kɔnɔ k'olu bila denmisɛnw kɔlɔsili la mɔgɔ minnu b'u la kɔlɔsi o de ye sɛmaw ye olu de ye sɛmaw ye o sɛmaw olu ye maaw ye fana maa minnu fana tɛ mɔgɔ gansanw ye olu fana n'u hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ u fana bɛ dɔ dɔn bawo solimaden exposelen don ka tɛmɛ bɛɛ kan o kelen ni kɔni solimaden labilalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan waati min a bɛ solima ga kɔrɔ waati min na a ka yafa ma waati min a joginnen don n b'a fɛ k'o de fɔ ale labilalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan suramɔgɔw olu se ka di solimaden na k'a to solima ga kɔrɔ o tuma minnu bɛ yen n'olu ye maa hakilimaw ye o de kɛlen olu ye ɲaguwaw ye olu de bɛ taa ka solimadenw kɔlɔsi caman bɛrɛ bɛ olu la mun tɛ sunasiw fɛ olu de bɛ yaala solimadenw ni ɲɔgɔn cɛ hali ni min dacogo man ɲi ayiwa u b'o lakile n'o y'a kɛ tulogola ye u na busa tigɛ o kan o ni tile fanta an balakaw olu ka jɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ ko in na ni gakɔrɔdon bɛ kɛ an balakaw ka jɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ mun na den na bɔ a la wa den tɛ bɔ a la wa e t'o dɔn den na nɔgɔya joona wa den tɛ nɔgɔya joona wa e t'o dɔn bon waati min dilen don fo bɛɛ ka nɔgɔya ka bɛn o waati ma bɛɛ ka labila ɲɔgɔn fɛ ni kelen tora ko min ma nɔgɔya n'a ka jugu u bɛ se ka dɔgɔkun kelen jate fara denmisɛnw ka bɔli waati kan nka n'a bɛɛ sera ka nɔgɔya wali kɛ hali ni min ma nɔgɔya kosɛbɛ nka a ka fisa u bɛɛ bɛ bɔ
nga o tato tamasiyɛn dɔ bɛ kɛ somu b'o faamu kuma bɛ kɛ ni a faw ye fana a ye karisa kɔlɔsi o kɔrɔ ye ale kana taa kɔnkarakatalen kɛ min bɛ nin segin kɔ bilen i y'a faamuya bolokoli tɛnɛmusow fana tun bɛ jɔrɔ kosɛbɛ wa tɛnɛmusow niyɔrɔ bɛ yen bolokoli la fana tɛnɛmuso niyɔrɔ b'a la kosɛbɛ kɛ i fa dɔgɔmuso wala kɛlen i fa kɔrɔmuso tɛnɛmusow niyɔrɔ bɛ yen bolokoli la Allahu akbar mɔkɛw ni mɔmusow ta ye duwawu ye olu dɔw bɛ sɛgɛkunw bɔ ka sɛgɛkunw di safinɛ sisan aw b'a fɔ ko safinɛ aw ka nin safinɛ kurunin ninnu sisan olu kun tɛ fɔlɔ dɛ bamanan safinɛ kunba in fimanba in dɛ fimanba in kosɛbɛ Allahu akbar i kun b'o de ye n'o tɛ a tɔ ninnu ko tɛ o n'o fu mano Fanta bi denmisɛnw bɛ don guakɔrɔ joona denmisɛnw bɛ bolo ko joona kalo 1 kalo 2 dɔw yɛrɛ semaine ka jaw den mana na dɔgɔkun 1 tile 15 a sigilen y'o ye bon u b'a caman da bana kun nka dɔw bɛ yen olu ta tɛ bana ye dɛ olu bɛ sin ka taa kɛ a bɛɛ tɛ bana ye mais hali a bɛ da bana min kun fɛnɛ u t'a ɲɛɲini n'a sɔrɔ u bɛ se ka furakɛ ou bien n'a tɛ se ka furakɛ bana in tɛ furakɛ u fɛ n'a kɔni fɔra ko a ko ɲɛgɛrɛkɛbaliya dɔɔni b'a la dɔrɔn k'a ye taa sigi nɛgɛ kɔrɔ a ye taa a bolo ko bon a ka ɲi nka yɔrɔ dɔ fana na a man ɲi dɛ yɔrɔ dɔ a man ɲi ne Fanta anw ka duguw la musomanin kun bɛ se ka kɔrɔbaya fo ka se san 10 ɲɔgɔnna ma ka sɔrɔ e ma cɛ bolo kolen ye ɲɛ na wallahi ka sɔrɔ e ka hakɛ to ye ka sɔrɔ e ma cɛ cɛya ye a bolo kolen e kun bɛ minnu ye o ye bolokobali ninnu de ye bon olu bɛ jɔ dugunɛ cɛmancɛ la k'u ko cɛmanin fitininw minnu ma don guwa kɔrɔ fɔlɔ mais fɛn o fɛn mana don guwa kɔrɔ o tɛ ko kɛnɛ ma bilen o bɛ ko ɲɛgɛn na wa maa t'o ye wa hali o tɛ sɔn ka kurusi piripara don maaw kan ale dugumala ye a ka yafa ma Allahu akbar nka bi ayi o kuma t'a la Fanta banaw cayara kosɛbɛ impuissance sexuelle impuissance sexuelle nin kun man ca an ka jamana in kan dɛ ko cɛya bana dɔw ko radio tɛ Mali sɔrɔ dɔw ko kurusi jalala gosi mun fɛn tɛ mun minɛ ko kurusi jalala gosi kurusi jalala gosi jakuma tɛ ɲinɛ minɛ a n'a hali fali minɛ nin kɔ n'a tɛ ɲinɛ minɛ Fanta n bɛ min fɔ denmisɛnw ka sigili joona o de bɛ k'o caya an ka dɔ b'o la o de bɛ k'o caya caman b'a fɔ ko u dege bɛ fɛn kuntanw filɛli la telew bɛ fɛn caman bɔ u yɛrɛ ka telefɔniw f'a bɛ fɛn caman filɛli la a donna ta bɔra kalo don denmisɛnw ka sigi joona si ma se yɔrɔ si fɔlɔ k'a ɲɛrɛni minɛ k'a sigi wallahi a bɛ cɛya fanga ban a bɛ cɛya fanga ban min bɛ kɔrɔbaya n'a ta ye dɔɔni o jateminɛ ani ye min denkɛ nama boloko i k'o jateminɛ u kɛcogo tɛ kelen ye ayi u tɛ kelen ye o tuma an bɛ min fɔ maaw ye u bɛ ka digi kɛ denmisɛnninw na kosɛbɛ ni nin ko in ye denmisɛnninw bɛ ka sɛgɛn kojugu u bɛ ka sɛgɛn an bɛ fɛn min fɔ Solima Guwa ne y'a fɔ n ko kalanso tun don i ɲɛ tɛ bi maa tiɲɛnen na nɛni yɛrɛ ka nɛni yɛrɛ bɔ i da kɔnɔ n b'i kɛ tan Solima Guwa kɔrɔ ni denmisɛnnin fɛn o fɛn tun y'o kɛ n ko tun bɛ pini tile kuru bɛ kɛ k'o pini fo maakɔrɔba dɔw bɛ na deli kɛ ko k'a y'a to yen sa a bɛ fɔ ko pɛtɛ k'a ye nɛni de kɛ Solima Guwa kɔrɔ n'o kɛra maakɔrɔba b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ju t'a la ayiwa nka ni waati sera a b'a bila hali o bɛɛ la jɛmanw t'a bila koyi n'o ma sɔrɔ u y'a fɔ k'a k'a sen da kogo la ka tile n'o ye o b'a sɔrɔ u kɛn bɛ ka gabakuru dɔ d'a kun a k'i jɔ n'o ye
wani kele ko ngel me ka bla ko do ko na min ba sege fa ka donga fa ay minge ko jugudu o ta kele nu yayi sulma gokoro dem sani mbi to ka eke ya fama a chayamne akada mele kemne ka to ka tloko la o fana bi nyangi ba ko ko onake maso nyuguye aha oye chaya kade ka to ko mine ka tlonga ko la be ke maso nyuguye Allah akbar o kimi ko da o fana nga o to sefla jatimina so kun bon nungu ye kalanso uti nungu ye kalanso ye boy mo boyen ani bara akumi do so ma gwakoro une fois que aw ka joli ko ni fisa yara kaba ni aw no yara ko fisa ya dona aw ka kola kaba aw be bo iba soro aw ka nyemgo abita o ka forola abita tiga senina wori kala abita nyotigela abi fo yara ko ayo ke chugo do nyokala kana aw jogi aba ke chugo wori kala o be nyo bi ka ba ka soro ka fo so le madonga atige ko luka ta tigela o be chugo mina wo so senin beti aw bita logotige akumita ni bela foro kungo ko nanda bon nimbe ka aw kolo sana ka bo so le makoro aw be kalo kele minga so le makoro na bora o ba soro be kisayara ayi o ba soro be kisayara aywa akore flene sisa no seko na fora ko den ratika alisa soro kuma te de una seka faranyon kan ble esko na seka soro tuguni ama no tuguni bawo be kele ngele bi tamene sisa ka tabuloko dugu kumbi je ka la be tugamina atatemble o doyara dugu be halisa munu ba kemene nga ka fode ko akacha anga dugu la tu ka demso faranyon nga ka tu boloko asumayana nga bele dugu halisa abike hali muso ta min fle nango mako frasi o be sena bele dugu halisa o nga yoro bedete ami min fo che utaina ni munu ya do ka fo halisa olubi se ka ke u ka ke ni munu ya do ka fo halibi aywa jamata alino manya itam se ka watiringe aywa folota ku misi haga mizro o kote de nga ka halis sanfla soro sansabana ka sigi o bi se ka bew nga anyereni adenye namani ka sigi ka abloko akajugu demande akajugu dema c'est ça dema do fena kuma kan ko de be mo lafia orke ibe ki ka idinga vidun en danger e ko de be mo lafia aywa angone be mumfo abisaka lafia ke muso fa fa katame chew kontaka chew konta atolu lafia de aywa atide nu lafia bawo yere fana atolu lafia amana ke solimade adoni bebe baka abe ba de bolo suni kle chew tu okipala ate chew bolo kono olu bitemena angone mitemena nga giru nga e bara yoro tawiyo o abe abaw de donna o yala we kono koywa ay kono konte akoni ngadi bacha manye de ka sigini ga de ka bolo ko kana dalema nga atoro mu nyumba e fana ide awoyi halla madibina doni awo aywa minye baye abike fibi nyi men anofede ere banya do asegembeka ko sove mango ne min fo fawye ani bawye nam se ka nyonso hakilla de nga wati soro ka soro ku boloko o de kapsa ko sobe aywa ajara anye boro ingadi idat se ka sa yoro bema ko sove no te solima de nga kola kari o fana ye kodman baye kola kari awo kola kari o fana jume fanta kola kari do dumuni duma si do be bitobe kola kari do o be kay na fo bloko do ere awa dumuni duma woni nyaaje o kera chugamina ko sobake kola kari de jume kola kari ye demsen wudona solima gwakoro otuma sisa o ye do akun gele zoro do akun gele bita dafa domina o be kola kari ke ni kola kari kera glokibani mimbe awkana glokibani be bo gwegwa be dla abodo jume c'est ni bamana nga bi goy segin to nganta gwegwa gwegwa ko sabe
o ye kurusi façon ye kurusi façon dɔ ye ani mugubani de bɔlen don kurusi muguba n'i y'o fɔ caman bɛ o dɔn nka solimadenw ta tɛ kurusi muguba ye a bɛ wele ko guegua kosɛbɛ o tuma a bɛ guegua ta o don kolonkisɛ bɛ tara ten na de ka sɔrɔ ka o siri ni gari ye k'o bila a kun na o tuma fɛn dɔ bɛ bila a kana o guegua in ka tugu o la fini bi fini namu o bi meleke o tuma ka sɔrɔ k'o bila i kamankun fila la de ka jigin caman ta y'o ye o dɔw yɛrɛ ta ye ni gari ni kolonkisɛ sirila i tɛ na kaba ka guegua don o tuma i kɛnɛnkolonin jɛ dɔw ta y'o ye fanta solimadenya a wagati a ka gɛlɛn nka a ka di a ka gɛlɛn nka a ka di bon a b'a sɔrɔ dimi bɛ i kan nka a kɔnɔna nɔ i ye maa man di ye fana koyi kosɛbɛ maaw na o na aw lajɛ solimagua kɔrɔ maaw na o na aw lajɛ u ni lajɛli fɛnni dɔ bɛ na solimagua kɔrɔ manu a karisa ka karisa nana ni nin ye wa kabini yen fana i kelen ka n'a dun i bɛ dege o la yen k'a fɔ ko fɛn dɔ de nana ko k'a di karisa ma solimagua kɔrɔ k'a kelen y'a dun a y'i pɛtu bisikiri pake nana wo ayiwa karisa ye namasa caman ta ko kana di Moribo ma gua kɔrɔ o de kelen kana di Usumani ma o ko Usumani kelen de b'o ci ta o kuma t'a la a ma na a bɛ tila Usumani ni bɛɛ cɛ i y'a faamuya o tuma e ka jɛ n yɛrɛ k'a fɔ i ka dege jamajɛ dumuni na o bɛ kɛ solimagua kɔrɔ n'i bɔra a bɛ kɛ fɔ hali ni e ye fɛn dɔ sɔrɔ f'i bɛ dunbaa ɲini a la kosɛbɛ a ka jɛ k'a dun ɲɔgɔn fɛ kɔni Magolo ala k'a hakili ɲuman d'a ma amina don dumanw tɛmɛna jamana in kɔnɔ Fanta an tɛna jamana ni baro ye bilen an b'a to ta ayiwa i Jara Diko i ka nali diyara an ye tabarikala baro fana kɛli diyara an ye tabarikala bari a kɛra sababu ye ne ni n filɛbagaw an kun bɛ fili caman na an bɛ bɔ o fili la dalen b'a la ni ala n'a kɛra jɛna n'a ye ni ja in filɛlen kɔfɛ wolomusow denɲɛninw ka nɛgɛkɔrɔsigi u na caman ba bɔ a la ni min ta sababu ye bana ye u n'o bana ko ɲɛɲini n'a sɔrɔ n'a bɛ se ka furakɛ cogoya wɛrɛ la min ni den nasigili tɛ kelen ye u na u fana ɲɛɲini ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ka tulo kunnandi d'an ma Jara an b'i fo a diyara an ye ka sinankuya tɔn bɛɛ lajɛlen fo hakaja ka maliden bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la i fana y'an kunna wolo kosɛbɛ maa min sɔnna k'i jɔ sinankuya kɔrɔ k'i kɔgɔ da kɔgɔ la ko n bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o tɛ ko nɔgɔn ye o kɔrɔ y'a ye i bɛ kɛ dugukolo ye bɛɛ bɛ taama i kan i bɛ kɛ sununguba ye ɲamaw bɛ bɔ i kan o kumana hali sini an b'a fɔ i k'i Jara ni masa in m'an ka jɔnya joona an n'an filɛbagaw ni kun y'an ye kɔfilɛ kɛnɛ kɔnɔ don n'a nataw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfilɛ kɛnɛ wɛrɛ kɔnɔ aw k'an bɛn